tan ani wolonwula bɛ jaramanakaw fɛ bila Segu mara la ni Bamakɔ o waati kelen bɛ bɛn wulanɛgɛ ɲɛ kelen ma Washington DC Ameriki jamana faaba kɔnɔ. An balimaw a y'aw bisimila VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw o kɛnɛ sigira bi tarata Octobre kalo tile fɔlɔ san 2024 o kunnafoniw la kumaba dɔw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Mali ka kɛ ni san 2024 ka se san 2025 kalanta bɔli ma a dɔgɔkɔrɔ denbayatigi minnu ni olu y'u sigiyɔrɔ bila ka sabu kɛ sanji ka tiɲɛni ye ɲinan san kɔnɔ ka fara kɛlɛɲɛbolaw kan caman de ye u ka nisɔndiya yira. VOA Banbara ka kunnafonidila Mariam Kuyate sera ka Bamakɔ sigida 2nan duguden dɔw ka seereya ta. Israel jamana finitigiw y'a ɲini Liban jamanadenw fɛ minnu bɛ u ka jamana 2 dancɛ la k'u ka u sigiyɔrɔw bila. Lɛrɛ damadɔ kɛlɛ daminɛlen kɔfɛ u ni Hezbollah ka finitigi jɛkuluw ni ɲɔgɔn cɛ. Kayatu Tarawele bɛna u lase. Ameriki jamanatigisi kalata yɛrɛ kofɔ baara kuncɛliw bɛ senna. Jamanatigisi kalata cɛbɔ filaw ka dankan Jude Vance ani Tim Walz olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ barosigiba kɛnɛ kan bi New Yorkikaw fɛ. VOA kunnafonidila Scott Storm ye o kunnafoniw lase n'a ma jara bɛna u bayɛlɛma bamanankan na. An balimaw a y'aw bisimila ko kura ni ye VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ sigilen ka bɔ studio 53 na Washington DC. Kunnafoniw an b'a daminɛ ni Mali jamana ye ka kɛ ni san 2024 ka se san 2025 o kalanta kunnafoniw ma min yirala k'a fɔ k'a bɔra dɔgɔkɔrɔ ni kalo kelen ye. Denbayatigi minnu ni olu ye gɛlɛya sɔrɔ ɲina sanji ka tiɲɛni senfɛ ani ka fara kɛlɛɲɛbolaw kan caman de ye u ka nisɔndiya yira ka kɛ ni kalanta laseginni ye kɔfɛ. VOA Banbara ka laselikɛla Mariam Kuyate wulila ka taa Bamakɔ sigida 2nan na a ye sigida mɔgɔ dɔw ka seereya sɔrɔ an k'u lamɛn. Ka kɛɲɛ ni école bɔli ye a dɔgɔkɔrɔ jamana marabagaw fɛ ka sababu kɛ san ye tiɲɛni minnu kɛ an ka jamana kɔnɔ yan nɔ. Hali n'a sɔrɔ lakɔliso dɔw bɛ yen nɔ olu tun ye labɛnw sabati walantan kama. Lakɔliso caman fana bɛ yen nɔ minnu ka labɛnw yɛrɛ tun ma sabati i n'a fɔ Bozola école-soba an bɛ min yɛrɛ kɔnɔ nin waati in na. Sabula maa kuma dogolen minnu bi yan ani san ye tiɲɛni lase maa minnu ma minnu hakɛ yɛrɛ ka ca ni maa 100 bɔɲɔgɔn ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ yan nin waati in na a école-so kofɔlen kɔnɔ. Ni école kun taara bi a kun bɛ an jɔ an yɛrɛ la sabu taayɔrɔ t'an bolo ji de ye an se yan ji ma jigin an t'a jigin kuma dɔn an ka sow bɛ bi min na bon n'a fɔra an ka bɔ yan a kun b'an jɔ an yɛrɛ la mais tiɲɛ yɛrɛ la an ka ɲɛmɔgɔ y'an jati u y'an dɔn ko dekun b'an kan wa o tɛ bi kelen ye dɛ kabi an nana école-so in na a bɛɛ ten mɔgɔ de bɛ taama n'an nɔfɛ gouverneur ye siɲɛ 2 ye nin ye ka na anw nɔfɛ yan a diyara an ye a bonyana an ma a y'an ka fasoden ja don an na an b'o barika da ɲɛmɔgɔ ye. A bɛ welewelelikan min kɛ denmansaw ma u bɛ sabali nin kɛra Ala ka latigɛ le ka se anw ma an bɛ dugawu kɛ olu ye u ka sabali yanni waati kunkurunin cɛ denmisɛnninw ka se ka n'u ka baara kɛ n'o tɛ nin t'anw yɛrɛw hakilila ye u ka baara kɛ o de kun ka d'anw ye hali kunu n'u kun sera ka don école-so kɔnɔ a kun ka d'anw ye nka sababu de y'a kɛ u ma se ka don an bɛ o foli k'u ye u ka sabali hali bi. Ni maa kuma dogolen ninnu cɛla maa caman y'a yira k'a fɔ ko yaasa nin wale sugu ninnu ka dabila an ka jamana kɔnɔ k'a ka kan jamana marabagaw ka fɛɛrɛw ta ka kɔn samiya ɲɛ ni ka se ka jiboli sira ninnu ka labɛn sabati u la u ka sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Tiɲɛ don ni nana jamana b'a kɔfilila k'a dɔn nin ye jamanaden de dekun de y'a sɔrɔ mais ni fɛɛrɛ sɔrɔla ka sigi sen kan pour que an kana bɔ yen tuguni ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ ne bolo o de cɛ ka ɲi kosɛbɛ. Bozola école-soba o tegunnen don Bamakɔ sigida 2nan kɔnɔ u ka sifinnakaw yɛrɛ ka ɲɛma u y'a yira k'a fɔ ko labɛn caman sabatira u fɛ yaasa ka se ka maa ninnu bisimila ji ye tiɲɛni nɔ lase maa minnu ma ani maa kuma dogolen minnu bɛ Bozola école-so kɔnɔ an ka lamɛn. An ye comité de veille sigi au niveau de la mairie ni couche bɛɛ représentelen b'a la jeunesse b'a la mairie délégation spéciale mɔgɔw b'a la donc an ye baarabolo ta bila sen kan kunu Ala y'a kɛ école-ta bɔra ma nka hali n'a kun ma bɔ an ma an kun ye disposition ta parce que an y'a lajɛ u bɔra yan u bɛ taa yɔrɔ jumɛn mairie ye hôtel ex hirondelle ɲini ani maison de jeunes vraiment an ye disposition ta jeunesse yɛrɛ ye engagé an taara ka mɔgɔw labɔ ka peinture kɛ ka yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen peinture walasa an balima minnu bɛ bɔ école-so kɔnɔ denmisɛnninw ka se k'u ka kalan kɛ u kana to taayɔrɔ tabaliya la donc u bɛ taa o yɔrɔ ninnu na. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ka fara Bozola école-soba kan école-so caman fana bɛ Bamakɔ yan nɔ minnu ka labɛnw yɛrɛ tun ma sabati ka se ka école-denw yɛrɛ bisimila bi tarata donya in na o b'a yira k'a fɔ ko école-so tun ma labɛn école-denw yɛrɛ bisimilali kama bi tarata donya in na lakɔlita o kɔni o reportila ka bila
novembre kalo o tile 4 nata la. Mariam Kuyate ka lasilikan don ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la. Kabri kunɲɔgɔn daminɛ in na kunnafoniw tun y'a yira k'a fɔ ko Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye Kanadakaw ka dugujukɔrɔ nafolo cakɛda so min n'a bɛ wele ko Barrick Gold o baarakɛla mɔgɔ 4 tun minɛ ka bila kaso la ka sabu kɛ baara sariya gafe min tun bɛ u ni Mali jamana cɛ k'o ma labato. Nka kunnafoniw y'a yira bi tarata k'a fɔ ni maa 4 bɛɛ lajɛlen labilala min kunnafoni dira Mali yɛrɛ jamana kɔnɔna kiiri ko o baarakɛla dɔ fɛ min ma sɔn ka a yɛrɛ tɔgɔ fɔ. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Burkina Faso jamana ɲɛmɔgɔw ye fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan k'u ka jamana situlu o tɛ labɔ bilen ka taa farafina gunkana jamana wɛrɛw ni diɲɛ fan wɛrɛw fɛ k'a kun de ye walasa Burkina Faso jamanadenw yɛrɛ ka se ka situlu sɔrɔ ni k'a tɔnɔbɔ. Kader Traoré, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Wagadugu, ale b'o lase an ma. Situlu an b'a san et puis ka transformer village là et puis on va chiner kan wa m'a feere quoi naturellement sans transformer parce que dɔw b'a fait naturellement mais que vendre b'a fait en gros prix là avec un détail là ina même là qui colonne ma denga donc pour que an ka sɔrɔ c'est très très compliqué même. Ni ye Aïcha Darabo kumakan ye i n'a fɔ aw y'a mɛn cogo min na ale bi situru le san k'a bayɛlɛma ka kɛ tulu mɔta ye walima k'a feere maaw b'a san ka taa yirani kɛ n'a ye nka ni muso ŋana nin min ka cikɛda sigin no Wagadugu n'a tɔgɔ ko Wen Manegere ale ko gwɛlɛya damadamani bɛ olu ka situru feere in na. La plupart ni a bi feere et mɔgɔw bi bɔ étranger la ka na san à des tarifs plus hauts donc fɛn min b'a kɛ yen a sɔngɔ an b'a sɔrɔ nin sɔngɔ ka gɛlɛn yan ça fait que mɔgɔ caman yɛrɛ ti sɔnna tuguni ka utiliser parce que no y'a filɛ situlu le prix est plus haut par rapport à les huiles importées. Min ye sikɔlɔ bayɛlɛmali ye ka kɛ situru ye Aïcha Darabo Wen Manegera ɲɛma ale ye laɲini kɛ gouvernement fɛ. État kun se ka usine dɔ bila pour vraiment o ka se ka transformer au lieu que les gens quittent à l'extérieur ka to ka na san yanyɔrɔ la et puis ka taa transformer ka sɔgɔ ka na feere an ma tuguni pour qu'on paye parce que bibi nana filɛ sur le marché o b'a utiliser caman. O yɛrɛ le kama Jatika kabiri ni septembre kalo in na Burkina Faso ka filacɛ fanga ɲɛmaw olu ye latigɛ dɔ ta k'a fɔ min ye sikɔlɔ ye o tɛ bɔ jamana kɔ kan ka taa o feere tuguni yanni an ka se ka faamuyali kɛ nin waati dɔɔni latigɛ nin na an min wele ko suspension provisoire de l'exportation an gbɛrɛra parfait Siligakɔrɔ ale bɛ lɔnni kɛ ka taa jago Burkina Faso ani jamana kɔkanw kan sabula a ye baara kɛ minisiriso min bɛ jagokow kunna. L'intérêt de la mesure là en fait c'est de protéger le. Nin fɛɛrɛ in nafa ye ka se ka jamana ka sugu yɛrɛ lankanaya ka se k'a to fɛn min ye sikɔlɔ ye ale ka to an ka cikɛdaw dakɔrɔ o ka se ka o bayɛlɛma. Kalan dɔ yɛrɛ y'a yira ko Burkina Faso ye jamana filanan ye min bɛ sikɔlɔ feere kosɛbɛ jamana kɔkan. O kalan kelen y'a yira ko san 2017 tɛmɛnen Burkina Faso ye sikɔlɔ ɲɔgɔnna tɔni 140 de feere jamana kɔkan. Parfait Siliga ye kalan min kuma fɔ o fana y'a yira ko o waati kelen na Burkina Faso sera ka situru tɔni 11 dɔrɔn de feere jamana kɔkan. La matière première est exportée. A fɛn fɔlɔ bɛɛ bɛ taa jamana kɔkan ka anw ka lozeniw to lakolo. Maa minnu bɛ sikɔlɔ feere in na jamana kɔkan an gbɛrɛda olugu dɔ kɔrɔ yaasa u ka jaabili di anw ka ɲininkali la nka olugu ma sɔn ka o dala nin kuma in kan. An ka farafinna tilebinfan jamanaw kɔnɔ kɔni situru o ɲaci kɔni o dɔɔnin don kosɛbɛ. An ka Mari Kulibali lamɛn. Ne kɔni ne bɛ situru de utiliser n bɛ se k'a fɔ ko a ka nafa yɛrɛ ka bon a bɛ kɛ an yɛrɛ le ka dugu kɔnɔ a ka ɲi fana farisogo ma a ka ɲi fana dumuni na n bɛ se k'a fɔ que c'est sain et puis c'est bio. Gouvernement latigɛ min ta kɔni ka dan tigɛ sikɔlɔ feere la jamana kɔkan a bɛna kɛ kɔlɔlɔ ye dɔw ma minnu tun bɛ nafolobali sɔrɔ nin jago in na nka a bɛna kɛ ko ɲɛnama le ye jamana kɔnɔ sabula min ye anw ka sikɔlɔ ye o bɛna yɛlɛma ka se k'a to anw ka da dumuni ani anw ka ɲaci lera nin tun ye Kadɛrɛ Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. An bɛ taa ni kunnafoniw ye diɲɛ fan wɛrɛ fɛ Israel jamana ɲɛmɔgɔw olu ka finitigiw ye laseli kɛ bi tarata sɔgɔma k'a fɔ ko Liban jamanaden minnu bɛ jamana filaw dancɛ la k'u ka u bolominɛw cɛ k'u ka yen yɔrɔ kofelenw bila bawo kɛlɛ daminɛna lɛrɛ damadɔ o nɔgɔnin fɛ Israel jamana ye laseli kɛ k'a fɔ ko kɛlɛ min ni o daminɛna u ni Hezbollah ka finitigijɛkulu cɛ k'u ye sebagaya sɔrɔ o ko la Kayatu Tarawele VOA tɔgɔ la ka bɔ Washington.
Liban dancɛw sagoni Bani Sarala sɔrɔdasiw fɛ ma jɔ kɛlɛkɛdenkulu ninnu na nka lɛrɛ damadɔ dɔrɔn a kɔfɛ Bani Sarala sɔrɔdasiw ye laseliw kɛ k'a fɔ k'u ye duguma gosili 10 ɲɔgɔnna jatew kɛ Liban bayan fanfɛla marayɔrɔw la kabini san 1. Bani Sarala ma sɔn ka a ka sɔrɔdasiw ka ja talenw yira waati minnu na u bɛ ka dankari kɛ Hezbollah ka maramafɛnw dogoyɔrɔw la sow ani dingɛba tunnel ninnu kɔnɔ. Sɛbɛntiyali telima ma kɛ a kan. Bani Sarala ye wele bila fasojamaw ma k'u ka mara k'u ka minɛnw cɛ ka taa ka bɔ Awali Babolo kɔgɔdugan fanfɛlaw fɛ kilo 60 ka taa u ni dancɛ yɔrɔ min ka jan kosɛbɛ Litani Babolo la. N'a yɔrɔ bɛ dancɛw tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la ka taa kɔgɔdugubolow fɛ yɔrɔ min n'a ko fɔra ne k'a lakana duniya kelen a tun b'a fɛ k'a kɛ tamasere ye Bani Sarala ni Hezbollah cɛla la kabini san 2006 fitinɛ kɔfɛ. A ka laseli fɔlɔw senfɛ kabini Bani Sarala ka duguma kɛlɛ daminɛ lasew la Hezbollah kumalatɛmɛla Mohamed Afif ma sɔn a ma a ka fɔla a bɛ min jate k'a kɛ ngalon kumaw ye ka kɛɲɛ ni Bani Sarala ka binkani ninnu ye. A ye a lase k'a fɔ ko Hezbollah labɛnnen don jugu minnu bɛ fɛ ka dun Liban ne ka dankari a la kɛlɛliw kama. Ntɛnɛndon na Hezbollah ye layidu di kɛ ka to a ka yɛrɛlafasali kɛlɛ bolo kan hakaja digi kɛra a la. Hezbollah ɲɛma nɔrɔbila Naim Kasim ye a lase jabaraninw kan k'a fɔ ko Hezbollah ɲɛmɔgɔ minnu fagara dɔgɔkun tɛmɛnin ninnu na nɔrɔ bilala ka ban. An bɛ ka ni kunnafoni ninnu lase aw ma waati min na kunnafoni binna ni waatinin na sisadani na k'a fɔ ko fɛn min ye Iran jamana ye k'o ye a ka sanfɛ kɛlɛkɛ pankuluw kɛ ka mugujugu cili daminɛ ka taa Israel jamana ma ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen labilala ka di jabaraniso ani bɔlɔlɔsiraw kan a yirala o nɔgɔnin fɛ k'a fɔ ko Ameriki jamana tun ye a lase ka kɔrɔ ko ale sigalen don fɛn min ye wulikajɔ tasarali ye k'o baaraw bɛna sigi sen kan Iran jamana fɛ ka taa Israel jamana ma. Kunu n'o bɛnna ntɛnɛn ma fiɲɛ kolonba dɔ cira Ameriki jamana woroduguyanfan ka taa a kɔrɔnfɛn fanfɛla la fiɲɛ kolon min bɛ wele ko Ouragan Hélène. Kunnafoni laban minnu bira bi tarata y'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ fatuta hakɛ sera mɔgɔ 130 ma a ka ca ni mɔgɔ 600 ye ko minnu bɛɛ lajɛlen tununnen don ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen seereya dira Ameriki jamana kɔnɔna o lakana ciladen min bɛ wele ko Liz Sherwood Randall ale fɛ o nɔgɔnin fɛ jamanatigi Joe Biden ye tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka taa maaw ma minnu ye kasara sɔrɔ ani minnu fatura a y'a jira fɛnɛ k'a fɔ mɔgɔ 600 minnu ni olu tununa ni kasara in senfɛ a ka jigiyaba kan olu bɛ se ka ye cogo min na u ɲɛnama ani ka fara u kɛnɛman kan ka fara u fɛnɛ kan a fiɲɛkolon n'a sanji kɛra sababu ye ka mɔgɔ miliyɔn caman wuli ka bɔ u sigiyɔrɔw la siraba caman olu tiɲɛna ka fara Ameriki yɛrɛ kɔnɔna sigida o pɔnjan dɔw kan. Nin bɛna an don an ka jɛmukan tako filanan o hukumu kɔnɔ an b'a la se aw ma ka fɔ aw ka to an ka radio fiɲɛsiraw ni jabaraniso kan aw k'an bɛɛ sɔni. Abonnez VOA Bambara WhatsApp la wasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu i ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛn ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ i bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la Laginɛ ani Burkina Faso. Plan dɔ bɛ yen a bɛ wele wusula min na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa. Fo ka taa se Sénégal ma. J'ai dissous l'Assemblée nationale. VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen ayiwa sɔmɔgɔ don dɛ a ci limanaw fana ma. An balimaw an ka foli b'aw ye kokurani an donnen VOA Bambara ka malikura jɛmukan tako filanan hukumu kɔnɔ an bɛna Ameriki jamana kan yan jamanatigisigi kalata yɛrɛ ko fɔ o baara labanw bɛɛ senna kunnafoni labanw y'a jira k'a fɔ barosigiba min kɛra septembre kalo cɛbɔ 2 ni ɲɔgɔn cɛ kɔfɛ barosigi belebele bɛna kɛ u ka dankanw ni ɲɔgɔn cɛ bi tarata sufɛla la New Yorkikaw fɛ yen o bɛna kɛ maa 2 minnu ni ɲɔgɔn cɛ o ye républicains ka jamanatigi dankan J.D. Vance ye ani ka fara démocrates ka jamanatigi dankan Tim Walz kan ni waati in na George Atino ale bɛna o kunnafoniw lase George i bisimila. Nba Mariam aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ni bisimila jati n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na démocrates olu ka cɛbɔ Tim Walz ani républicains ka J.D. Vance olu 2 cɛla maa 1 o de bɛna sugandi ka kɛ États-Unis jamana ɲɛma dankan ye wa ni baro in yɛrɛ bɛna sigi kɛrɛnkɛrɛnna New York nɛgɛ kaɲɛ 21 waati n'o bɛna bɛn sufɛ nɛgɛ kaɲɛ 1 ma Bamako ani an ka jamanaw la
wa wasa yɛrɛ ka aw dɛmɛ aw ka se ka faamuyali jɔnjɔn sɔrɔ ni baro kɛnɛ in na VOA ale ka lasigiden Scott Stern ale ye laseli mun labɛn n'o bayɛlɛmana Nama Jara fɛ an k'o lajɛ. Timmy Walz ni JD Vance b'u ka baro kɛnɛ kɛ bi tarata kunnafondila fila dɔrɔn ɲɛna leere 1 ani sanga 30 kɔnɔ. JD Vance ye Minnesota sénateur ye Ohio mara kɔnɔ États-Unis. Donald Trump ka cɛbo dɔ walasa ka kɛ a ka ɲɛma dankan ye. A ko nin baro kɛnɛ in ye garijɛgɛ de ye ale bolo ka kuma jamana sɔrɔw ani dancɛ lakanako kan. Nin baro kɛnɛ in garijɛgɛ don ne bolo. N bɛna hakilina fɔ Ameriki jamanadenw n balo ko ɲuman kan ani ka jira ko Donald Trump ka politiki taabolo bɛ jamanadenw lawasa kosɛbɛ. A bɛ se ka hɛrɛ nati ani dancɛ bɛ lakana woroduguyanfan na. Ni ninnu kɛra jamana kɔnɔ laɲiniw bɛ sabati. Timmy Walz ye Minnesota mara ɲɛmɔgɔ ye. Midwest mara kɔnɔ Kamala Harris ka cɛbo dɔ ka kɛ jamanakuntigi dankan ye Novembre kalo tile 5 jamanakuntigi kalata la. A ko se tɛ minnu ye Ameriku hamu b'u la kosɛbɛ ka tɛmɛ u ka sina kan. Like all regular people I grew up with in the heartland, JD studied at Yale. Ni mɔgɔ minnu mɔna ɲɔgɔn kan Midwest u bɛɛ b'a dɔn JD Vance y'a ka kalan kɛ Yad Silicon Valley milliardaire de y'a dɛmɛ. A ye gafe dɔ sɛbɛn n'a ye mɔgɔw tɔgɔ tiɲɛ sigida la. Wa ne b'a fɔ aw ye wa ne kɔrɔtɔlen don nin baro kɛnɛ in ka daminɛ. I can't wait to debate the guy. JD Vance tun ye Donald Trump jalaki ka kɔrɔ a ka mara taabolo la. Nka Trump labana ka kokoroma don walasa a ka kɛ sénateur ye. Kabini o waati Vance bɛ ka Trump kokoroma don. Jugu min b'an na o ye démocratiw de ye kojugukɛlaw don bawo u ye jamana nafolo nakasi jango se tɛ minnu ye. U y'an bila jamana wɛrɛw ka kɛlɛ la n'a man kan o kama n kɛra cɛbɔ ye. JD Vance tun y'a fɔ Europe ɲɛmaw ye k'u ka kan ka Ukraine dɛmɛ kosɛbɛ walasa ka Russie kɛlɛ. Timmy Walz kɔni ko JD Vance ni Trump b'a fɛ ka Ameriki ɲɛmɔgɔya de bila. When Republicans used to talk about freedom, ni républicains kumana hɔrɔnya kan u caman hakili la tiɲɛ don ka da kan u tun tɛna u kɔ don an jɛɲɔgɔnw la u tun tɛna Ukraine bila tɛ ka sɔrɔ u ma dɛmɛ. JD Vance ko Kamala Harris ye kojugukɛla de ye Ameriki baarakɛlaw ma bawo a bɛ nafa don tungaladenw de la minnu mana États-Unis sariya siratigɛ la. What Kamala Harris seems to want to do is to give all the benefits. Kamala Harris bɛ ka min kɛ o ye de ka Ameriki jamanadenw jɛ nafa la ka di mɔgɔw ma minnu man kan ka na yan o ye kojugu de ye jamana ma minnu bɛ yan sariya siratigɛ la a b'u bali ka du yɛrɛ san u yɛrɛ ye ka dumuniw san ani a b'u bali u ka hakɛw sɔrɔ. Timmy Walz ko Trump politiki tarukuba jira k'a mako bɛ nafolotigibaw de la i n'a fɔ a yɛrɛ cogo. A bɛ foroba nafolo namara walasa ka di se bɛ minnu ye kosɛbɛ se tɛ minnu ye a b'u bila gɛlɛya kɔnɔ o de y'u ka baara ye dɔ bɛ fara fɛnw sɔngɔ kan hɛrɛ bɛ sɔrɔ sira minnu kan u b'u latunu u bɛ fasodenw hakɛw dɔgɔya minnu yɛrɛ b'a to ne yɛrɛ bamuso bɛ bɔ fantanya la. Bisu in na nin ye baro kɛnɛ laban de ye yanni Novembre kalo tile 5 nata jamanakuntigi kalata cɛ. Wotew dɔw bɛ ka kɛ ka ban mara dɔw kɔnɔ États-Unis n'u ko vote anticipé. Nka Donald Trump ani Kamala Harris o fangaɲinina filaw ka dangaw ka bi baro yala o bɛna se ka yɛlɛma don jamana ɲɛma kalata in na wa ɲininkali tɔ min bɛ yen nka waasa an ka se ka jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ VOA ka kunnafonidila Veronica Iglesias ale ka laseli dɔ filɛ nin ye o fana bayɛlɛmana Nama Jara fɛ. Républicains ka cɛbɔ jamanakuntigi ɲɛma dankan nɔfɛ JD Vance y'a jira kɔsa in na ko cika min b'a fɛ ka ɲasi jamanadenw ma a bɛna o fɔ a ka barokɛnɛ senfɛ bi tarata ani a sina ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye démocratiw ka cɛbɔ ye Timmy Walz. Anw ka jɛkulu baarakɛtaw y'an kunnawolo o la an tɛ boli cɛbɔ minnu n'u ka baaraw taabolo ka ɲi o ye Trump ni Vance ye. Vice-week jamukan senfɛ ABC jabaraniso la Tom Emmer n'a bɛ républicains ka politiki tɔn na ye JD Vance dɛmɛ a ka barokɛnɛ in labɛn hokumu kɔnɔ ani Timmy Walz cɛ. O barokɛnɛ in bɛna kɛ lɛrɛ 1 ni sanga 30 kɔnɔ CBS News jabaraniso la.
a bɛ se ka kuma soroko kan ni Trump ye yiriwali sabati n'a nakasira Harris ni Biden fɛ a bɛ se ka kuma dancɛ gɛlɛya kan ni Trump tun ye fɛɛrɛw sɔrɔ ni Harris ni Biden y'a tiɲɛ an b'a dɔn Tim Walz tɛna kuma o kan bawo a b'a dɔn a bɛna jalaki nka Tim Walz y'a jira k'a labɛnna ka ban barokɛnɛ in kama wa a bɛna jamanadenw lasɔn a ka kumaw kɔnɔ tumaw dɔ la kampaɲi in kɔnɔ a bɛ sinsin novembre kalo tile 5 nata kalataw kɔlɔlɔw de kan kalata in kɔlɔlɔw tɛ ban san 4 nataw dɔrɔn tɛ nka a ɲɛsinen bɛ san 40 nataw de la musow ka bange hakɛw lafasali Tim Walz bɛna sinsin o fana kan kosɛbɛ walasa ka fɛrɛ J.D. Vance la barokɛnɛ in senfɛ John Mark Hansen ka fɔ la politiki dɔnbaga do ani kalanfa dɔ Chicago sanfɛ kalanso la Vance bɛ se ka jira barokɛnɛ in kɔnɔ ko ni Trump kɛra jamanakuntigi ye a bɛna a bolonɔ kɛ kɔnɔtiɲɛ balili la walima o waati kunkurunin kɔnɔ kɔnɔtiɲɛ in bɛ se ka kɛ jamana fan bɛɛ la wotekɛlaw man k'u jigi da cɛbo fila ninnu jamanakuntigi dankan nɔfɛ u ka politiki jateminɛw kan kampaɲi in kɔnɔ kalanfa John Mark Hansen ka fɔ la barokɛnɛw ɲɛnajɛw ka bɔ nka a nafa ka dɔgɔ bawo cɛbow tumaw dɔ la u tɛ ɲininkaliw jaabi u bɛ kuma fɛn wɛrɛw de kan min ka di u yɛrɛ ye k'a fɔ États-Unis jamanadenw bɛna sigi bi tarata ka barokɛnɛ in lajɛ jabaraniw na cɛbo fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛmadankan nɔfɛ n'a y'a sɔrɔ u bɛna se k'u lasɔn nin barokɛnɛ in bɛ sɔn ka kɛ sababu ye fana k'a dɔn cɛbo min bɛna se sɔrɔ États-Unis jamanakuntigi kalata in na Mariam, baro in mun makɔnɔnen don bi o bɛna sɔn ka kɛ novembre kalo tile 5 jamana ɲɛma kalata baro labanw ye fanga ɲinina ninnu ni ɲɔgɔn cɛ George Atino an ka foli b'i ye ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Burkina Faso jamana kan ko walasa woson o sɛnɛli a n'a lasagoni ka se ka nɔbɔ ani ka nafa di bogojulasokaw ma k'u mago bɛ yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen na yɔrɔ min bɛ se ka a to woso mana sɛnɛ a bɛ se ka lasago yɔrɔ min na nin bɛna kɛ kunnafoni baro ye min bɛna lase Alidu Wedrago fɛ VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Bogojulaso an bi wagati min na ten Bogojulaso a n'a maradugu ninnu bɛɛ lajɛlen na o ye woso wagati ye ka taa Kɛnɛdugu ka taa bila Bogojulaso ka taa n'a ye Hunde mara la fo Gawa ninnu fan fɛ bɛɛ ka woso bɛ Bogojulaso magɛn a kɛra sababu ye bi n'i sera woso lɔgɔra i bɛ woso ye f'i y'a dan bila yɔrɔ yɛrɛ taara kɛcogo yɛrɛ fana taara o bolo a da sugu bɛɛ lajɛlen fana bɛ yen Adama Sanu ale ye woso feerela ye bon tɛnka da ala ye ɲina fɛn min bɛ yen woso a sɛnɛna ɲina caman kojugu bon ni nira an b'a fɔ a ma daminɛ fɔlɔ yɛrɛ yen na yɛrɛ fɔlɔ yɛrɛ toujours y'a ye ni sanji lɔra la an bɛ don baara nin kɔnɔ ɲɛnama ka ɲɛ mais actuellement comme sanji nana yɛrɛ fɔlɔ man dɔɔni donc an tora ka to ka nana ye ka dɔɔni sinon woso yɛrɛ ka ca ɲina kojugu o y'a sɛnɛ yɛrɛ de ɲina yɛrɛ woso min sɛnɛna ni bon an bɛ se ka fɔ a ka ca ni san 10 ye a ɲɔgɔn ma sɛnɛ yɛrɛ a ka ca n'a ye ɲina woso ko mɔgɔw ma ɲɔgɔn ye k'a ye woso ka ca ka taa tɛmɛ a dumubagaw yɛrɛ kan a bɛ siti lase olu feerelikɛlaw ma ni fɛn yɛrɛ cayara ka tɛmɛ nin i b'a ye nin hali ni fɛn consommé ta ɲɔgɔn nin i b'a ye nin n'a cayara dumubagaw ma nin i b'a ye a sanni bolo dɔɔni parce que olu b'a kɛ sanni min sumaya après ni fɛn cayara ka dépasser nin mais n'a fɛn tɔgɔ bɛ manquer dɔɔni i b'a ye a bɛ marcher mais n'a cayara tɛmɛ i b'a nɛgɛ bɛna bɔ mɔgɔw la u bɛ un bout de temps woso lɔgɔ yɛrɛ bɛ yɔrɔ min o ye Jibo ani Kaya fan fɛ ye Safiyatu Tarawele ale tun bɛ taa n'a ye yen de k'a kɛ lakanabaliya bolo woso tɛ se ka taa o yɔrɔ la tugun a kɛra a ma balawu ye I ka ɲi ka jagofɛn san ka taa feere ka déplacer n'a ye n'i bɛ taa yɔrɔ min ni taga yɔrɔ tɛ yen i b'a dɔn jago bɛ ban an yɛrɛ gansan tɛ se ka san ka ban yan bon f'a ka ɲi ka bɔ ka taa dugu wɛrɛw la Kaya ɲɔgɔn ale ni Jibo mara ninnu o yɔrɔ yɛrɛ n'ale yɔrɔ nin wulila woso bɛ marché fo ɲɛnama woso caman lo bɛna ca Kɔngɔ kɔnɔ bi Isa Sabadogo o ye mobili bolila ye wala yɔrɔ dɔ bɛ yen woso bɛ yen mais sera kama se ka taa woso ta fo telemani ka bɔ parce que ni taara bati kelen na ka taa don ta bon franchement na fɛn ninnu ani sira ma ye min kɛ ne i b'a na ne bɛna tila ka wari min sɔrɔ nin i b'ale ta tuguni minɛ ka don taara fɛn ka i ka mobili dilanna na kɛ kɔni baara zere don woso traite lo Mohamed Sanu o ye mobili bolila ye ale b'a niyɔrɔta sɔrɔ a kɔnɔ bon alhamdulillah ni woso kɔni sera ten
an fana ka denbaya balo kɔni dɔɔni bɛ sɔrɔ a kɔnɔ non ɲinan kɔni bon an mɛ ka ɲinata ɲɔgɔn wusu ɲɔgɔn ye ɲinan kɔni an mɛ ka ɲinata wusu ɲɔgɔn ye wusu kɔni non kɔngɔ kɔnɔ mɔgɔ ninnu o côté nin kɔni non wusu kɔni non o tɛ yen o tɛ baara ɲɛ wusu la. Alassane Zorome ale bɛ kata ni lo boli ni an b'a fɔ o ma yan yɔrɔ la ko taxi moto woso wagati la ten doni bɛ yen pu a b'a nin yɔrɔ sɔrɔ a yɛrɛ bɛ se ka wari dɔ bila fana ka kuma wɛrɛ kɔnɔ. Oui, alhamdoulilah, an m'en ta sɔrɔ dɔɔni dɔɔni a kɔni nɔgɔ ka suma le mais ça va un peu. Mais est-ce que yan a b'a sɔrɔ ka tɛmɛ kuma bɛɛ yan. Bon ici bon yan de y'an ka baarakɛyɔrɔ wɛrɛ t'an n'an wulila sɔgɔma an bɛ se yan nin yɔrɔ wɛrɛ t'an fɛ tuguni yan tɛ ni woso sera nin alhamdoulilah nafa bɛ don dɔɔni. D'accord, e bɛ se ka joli ninnu sɔrɔ tile kɔnɔ. Bon an bɛ se k'an ka essence sɔngɔ bɔ a la k'an ka nasɔngɔ bɔ a la bon an bɛ se ka min bila madame bɛ se ka 1000 sɔrɔ k'a bila 600 800 bon n'o bɛɛ tɛ quoi. Bibi nin na sima ko ka gɛlɛ Burkina Faso kaba malo o bɛɛ lajɛlen sɔngɔ yɛlɛla ni woso bɔra ten a bɛ gwaso sutura Safiatou Mandiba nana sanni kɛ. Ni woso bɛ n kɔnɔ a lafiya dumuni tɛ o kaba tɛ se ka san malo kuma tɛ mais ni nin sɔrɔ ka barabara ka bila denmisɛnw kɔrɔ ale fana ka fisa o la an nana k'an bɛna dɔ yaala ale fana ka fisa o a mana kɛ cogo o cogo woso ni sɔngɔ ka fisa woso ni sɔngɔ man ca ale sɔngɔ ka fisa ni 40 t'a sɔrɔ ni 200 t'a sɔrɔ a bɛ dumuni bɔ. An filɛ nin ye Bobo Julaso Sonsorobugu o bɛ min wele ko woso lɔgɔ woso min bɛ yan bibi nin na a ka bon hakili ma feerekɛlaw ani sɛnɛkɛlaw yɛrɛ ta fɔta la a bɛ san 10 ani kɔ bɔ ni production ɲɔgɔn ma kɛ woso ra ka ye ni tun ye Alidu Wederawogo kumakan ye VOA Banbara tɔgɔra Bobo Julaso. Ka da nin kan sisan Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni an k'o lamɛn. Ni y'an ye Bamako 3e pont dugumala la an tɛ yan ka kuma ba kan ka da kan a falen don fo ka fɔ to ten nka an bɛ yan ka kuma basketi ko de kan n'o ye sanfɛ cɛliw ye o tanyɔrɔ kura o min dayɛlɛla Sotuba bada in na a tɔgɔ Académie basket Tangara de Sotuba a ɲɛmɔgɔ bɛ laɲiniw fɔ an ye. Nɛnɛ Hamidu Bama Tangara de y'a ɲɛmɔgɔ ye a ka fɔ la Sotuba bada tun tɛ lahala ɲuman na an ka Nɛnɛ Hamidu Bama Tangara lamɛn. Ko in ka kɛ sababu ye maaw bɛ se ka ko sɛbɛlamaw ta ka ko minnu maaw ka yafa ma ye ko lankolon ye k'olu bila donc an bɛ se k'a fɔ an bɛ bada la yan o hukumunba de kɔnɔ o yɛrɛ de kama an ye centre in kɛ bada la yan ka fɛɛrɛ kɛ fɛn min bɛ se k'a to maaw ka yafa ma an ka dugukolo feerelanw kana se a ma cogo min o association n'a fɔ ma ko Sauvons le fleuve Niger an n'olu ka yamaruya de ye an to kana se fo bi ma o fana fo nin yɔrɔ in na k'u barikada. Muniru Diallo Sotuba Cité de la Solidarité sigibaga don a y'a yira ko koba don. Mali yɛrɛ n'i y'a jateminɛ an bɛ kunkɔrɔta sɔrɔ fɛn fɛn la o ye basket de ye donc a y'aw jilaja don dɔ la aw fana ka sɔrɔ Mali basketkɛlabaw fɛ walasa aw fana ni famaw k'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma drapeau ka d'aw ma aw ka taa Mali kunkɔrɔta. Colonel Abdoulaye Coulibaly de ye Centre Tangara Académie Basketball de Sotuba président d'honneur ye ama kanim siwasa dogo an ka lamɛn. A bɛ denmisɛnninw tin don ɲɔgɔn na a b'a to denmisɛnninw bɛ ɲɔgɔn dɔn hali ni futinɛ bɛ yen n'a bɛna don u ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔw b'u miiri an ye balontan kɛ ɲɔgɔn fɛ an ye basketi kɛ ɲɔgɔn fɛ o kosɔn a bɛ na ni fɛn dɔ ye mɔgɔw jɛnnen don fɛn min na donc o bɛ bɛn nati a b'a kalama Mali an bɛ gɛlɛya caman kɔnɔ fɔɲɔgɔnkɔ caman bɛ yen fo ka na se kɛlɛw ma Mali fan dɔw ni ɲɔgɔn cɛ nka ne nin fɛn sugu bɛ yen a b'a to fɔɲɔgɔnkɔ caman bɛ yen a tɛna ne bɛ a ɲini denmisɛnninw fɛ bɛɛ ka na fɛn fɛn bɛ Sotuba lamini na bɛɛ ka na an ka nin centre nin an k'an wasa don a la. Nin na dɔ fara Bamako basket tanyɔrɔw kan n'o ye Académie basket Tangara de Sotuba Bamako sifinw muso ani cɛ u na se k'u ka degeliw kɛ yɔrɔ min na walasa Bamako basketi a na se sɔrɔ ka taa fɛ cogoya min na VOA Banbara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele kala seli don. Ayiwa an balimaw an ye min sɔrɔ ka di aw ma bi VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ kan o de ye nin ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ.